Balimao ari kuma très urgent. Balimao billet mercredi 6 mai 2026. Ko Mali avocat Djekulu farale nyogonka. Nous ba wole ko barreau des avocats du Mali. Awa ol de flek a communiqué bla. Ko ka maître Moutakatali, ko ka maître Moutakatali bla rapidement. Malion, c'est chaud maintenant. Mbena secret fo anyena munato Moribo Koneka Moro Utara Borodo Maître Moutakatali Kungolola Sadio Kamara Kab Saya Sangafo Don Moutakatali Kumbe Sadio Kamara Moutakatali Kumbe Moutakatali avocadi Moutakatali Lebu Kairuku Bina Abbas Nkono Kukanani prévu. Donc Unyabala Sadio Kamara ou Sadio Kamara Faga Maître Moutakatali Taleme Orola ou Jatikaleme Ota Banene mais la révélation Chama Kebi mais Baron ko c'est le même niveau Mimabi. Ah, l'air est très grave. Malion, yaro, Moutakatali Minetola, awawa et remarqué ça, beta vocal de glace à galon orala. Parce que vous spécialité d'où. Ou il y en a ko bloqué si bamako fan baby. Ko, et bilaka mugobeka, aranforo de black cannabis, kuka bloqué si toka kalaya, kuka fanga gelablo, ouati de la alekanga sabali, aïe, abe menelou de la dron. Maître Moutakatali ma menetabe feka mali janfade aïe. Maître Moutakatali, M5 Yerewolo a béni Sadio Kamara Kunkadi. Meka tient bena révélation kaoyebe madriga munke Sadio Kamara. Et général Sadio Kamara na bana ani maître Moutakatali Kunkadi. Ani comment on appelle là et Mali dinanya moko nchamambe anolo Kunkadi. Parce que sur la même modo tu vois mais amena do détail ou konana parce que Sadio Kamara ka banina maître Moutakatali Kumbe. Mais maintenant, le barreau exige la libération immédiate de maître Moutakatali. Comme Mali avocat Koka Moutakatali bla 100. Dans une déclaration officielle rendue publique ce 5 mai 2026, le barreau du Mali a exprimé sa vive préoccupation suite à l'enlèvement de maître Moutakatali, avocat et figure politique. Donc, kou farala ou djera kou farala ka kaira ka foko ka Moutakatali bla Moutakatali mami avocat do awa politique moko fanadu. Donc koka maître Moutakatali koka bla. Mena Malien bo fili do fana konana. Ni yaro ni ameka kuma sharia ko kansa oba foko ayiko e franci ka fendi. Kanga sigaga korole uma. Anga sigine amagote uba tani yele masanga foko non ambe guerre de la ayi amagote na amagoba mais Sunjata Keita nunu clé la sharia kumbe bunya ni ye move yi kuma kan iye move fo kiba kaiboke mais nunu be ka fefe nunu ere sharia munu sigute ko bunya nu mo bunya ni kuma na oba fo kibe tubabu ka barala manipulation kuma o dedu ali bolisona na e galonte ka boli ba kele. Donc, aute machi bloku ya. Na nganga sigi, ne mogote, tuwabu ka sharia la de. Mais, ere sharia mu sigi. Na ya vote ka constitution kono, ode barabe ka kebi. Ma aute ko fana bunya. Na mo bunya, abe soroka fame guerre la. Kudeta kera mu na ngo ibeka kube wakate ngo guerre kumbi. Oye mogo balika ibeka critiquer ya. Pa aga manipulation te passé, peut-être un giga ou de ba famia. Mais, bamako de benana kalaya au boulot. Mogo tseka do bamako kono ble mogo tseka ba bamako kono ble o wakati kele rebe mogo mineula ibe kinigi bobela e président Assimi Goïta ebetla ka fem la moashi ta fingina billahi binaka mogo nte fe ka rekili de nenga be ko intable la tukamina wallahi abe ce niveau de la malien ne be wuli kataka e kama kuluba nimi kolosi mu ye Samuel do sorabi parce que tseka malien be mene na kerate ba ni mogo torola mogo be bode ngani mo fina bi ni mogo torola ni mogo ma boyka fuma pu ne bo fina bi ni mogo torola na ma ban na parce que nous bilaka mogo foni bilaka mogo ye négociation qui est ka war ne ka fene parce que lutte mogo jeli fona mais bilaka mogo be ka tani rythme munye ka ba mogo encercler ka bloquer si usigi ku tay reculer nous continuons au faire Malion met la ka bok ka taka yoro nyini nous y soro ah Assimi Goïta il est bouchoko bichoko ade oh barreau des avocats moko kika maître Moutakatali bla. Bon nous be se ka kiri jo Mali kono. Le barreau des avocats du Mali nous be se ka kiri jo Mali kono un coup set assez bouyebi. No kera et puis obse ka fait chama ke
ou bien ka plainte internationale do contre la abi kungo geleya internationalement abi kungo geleya Mali fana kono ni yo ko fese ni yo fese ba fo amako te mo la abe ka to ko lu mo ka waro de minon ate machi bloc non. C'est ça. Dans ces documents signés par le bâtonnier, condamne avec la plus grande fermeté, estime qu'il s'agit d'une pratique liberticide incompatible avec les droits, exige la libération immédiate et sans condition de Maître Muntaka Tall, appelle les autorités à faire toute la lumière sur les circonstances, incite sur la nécessité de garantir son intégrité physique et morale, annonce se réserver le droit d'engager des actions judiciaires appropriées. Quand nous ma Maître Muntaka Tall bla, ku aglite kokula kobe boala. Kon munu keleme ka Maître Muntaka Tall mne, quand nous ma bla ku aglite munda kobe boala. Ku ka bla awa fen kana a farkolo da falenga bla fana foi kana soro. Ku ka bla. Avocat au Borok Mana. L'ordre porte atteinte à un avocat, c'est fragiliser l'ensemble du système judiciaire et les droits fondamentaux. Koni magara avocat kelena oye ka sharia yere de ka djenge ka sharia yere bafoué. Parce que nous magota la blum warada la mari be ka muneli suko suko buja oboke. Donc avocat Boraoyo de fort. À ce jour, aucune information officielle n'a été fournie sur le lieu de détention, ni sur la situation juridique des messieurs et juridique des Maîtres Muntaka Tall. Cette prise de position marque une mobilisation institutionnelle majeure autour de cette affaire. Équipe de communication des Maîtres Muntaka Tall. Mablara. Ah, ni fana kokoro wera de wultwe. Malion ne ya fo ayna go Muntaka Tall mina tola Muntaka Tall muso uye Maître Muntaka Tall muso ya bugo foka blessé abedala o fana ndambe do dia aw baflan abo gushi nya fo dango ne danga dewndi utara chokoroba fana mina ko gushi e docteur Chogal ko kala mayka ka chargé de mission Abouakar Traoré we chokoroba mina ka bo chokoroba sambi wolonvla ani ko sambi segi uyo ka fugulan sama ka ba kungulula muru ko de ka mogo doke ayaw kleke aga fanga fiembe kana aga fanga betana aga fanga ne da fanga nabi fiembe kana memu fo bubu mabel nuni nyang nunu ngena ayaw kuma choko don wallahi nete fe fenga usoro ntala dili fana fenga usoro utenga langini wallahi ayaw kuma choko don ay asimi deme ya pas de problème na ay mogo tuy ni mogo mi galon tege ay bo ko en galon tege ni mogo mi kuma do fo asimi goitama ay bo abe kan fasim ma tien tala ay dauma. Mais les autres m'ont agressé comment nous wallahi billahi na uma bla asim mana bindungu dum ah abi songa Mali blade negen quelqu'un ne be violence contre la n'était violence encouragée mais ne avait mogo la ka intention na tugomina amayam donc avocat ke ni kumana même ngani fo Mali ngana ni fiembe kachi ma fo bi ma fo chini asimi tsega re bon na quoi le coup est déjà parti Agnès Kidal perdu Bamako encerclé ndu la ilaha illallah eh Allah ni blokisi me Bamako kono ni binaka mogoy kalo kelen kalo flakenna mogo be muruti asimi contrôle fo ni binaka mogo nunu ye sira la blade mais ni binaka mogo kalo flaka kenna ka te kalo sabama Malion be muruti uba fo asimi ga fanga bla de da fo ni Malion ma muruti sorasu be muruti aya seba okada wallahi binaka mogo ka stratégie de dore kan sege do nu ya sege 600 ubu to la be négocier officier do yi ube sara la bla buta asimi kene mene no ma marché uban toy fanga segendi an yere na maka nyogon kele o wati o solution jumengi président de kanga boka kubaka ndumani fo mogo nyana président de kanga mogo blaka et réconciliation ke ola ali binaka mogo ye santan ke Malion tisi asimima mais asimime mogo mine ni mogo tonye muna wallahi ko fara embargo ka no ye bina jaraka mogo ka embargo yi o fien o tasimi toy
a foni da fana ntala yi ka Mutakatali mine ka tla ka muso mine mena sekere do fo malien bengena bi Mutakatali mine kunte dowere de Sadio Kamara fagale Mutakatali tara Sadio Kamara fi fenge Sadio Kamara ka sanga bona Mutakatali kumbi u sarane ne besa Musa Mara bla kuma sira u te fe Musa Mara ka mine u be vocalu glan wala sa Musa Mara kerefe moko ka mine aka foko Musa Mara ere complice pour ko kato kasola u te fe ka Musa Mara bla bente Asimi kono Asimi mbolo na e bemina o de be fanga do aka fanga la o ya ini jamana baby bolodi bo ale be ka minali ke wakati mina erebelu munumbe kidal no e front de libération de la sabadi mogo yi olu be ka mogo e réconciliation ke ni Mali surasu te civil kele minalen tubulu bo olu be ga ira olu kan olu te se mogo ma e be minel la donc e de be ke vagabond isa bon nyakoro. Donc maintenant qu'est-ce qui se passe? Maître Mutakatali Assimi Goïta Abassi mine Kanema Sagara mine ko olu be fait ka coup d'état kalila Mutakatali yo poussé fo danana ko garani prévu desara garani prévu Mutakatali ye menacé de Assimi Goïta ma parce que o mana galon tege Mutakatali be bona ga ira malien bela o mandouye parce que galon de kadouye namara de kadouye dogoron point comme de kadouye flana fana mouye o ye parti politique ci galon kan sharia sosoka parce que mon kadi olu be ko de ke o be ka Mali marani olu o te ka marani sharia hali Sunjata kumbe mande marani sharia di c'est-à-dire que o be sharia be sosoni kuma na ba foko ay kibe to abu ga barala ko lu mogote to abu ga sharia la ogma jamana fana be ke ko bengan do te ko be ka to bengan ko fa nga ke mogote to abu ga démocratie la am mogote élection o me ere bengan mu fo ere ya fo ka papier signé malien nyana ini ala temanchela ibe ko fana soso o fana ye horonya ya hali Sunjata Keita mande marani sharia di tabolo de bengandi la charte de Kurukan Fuga moye bengandi mo Sunjata Keita ya bunya la charte de Kurukan Fuga anyo sigi domina ngo betoro ko ka constitution sigi no ye fana ka charte de Kurukan Fuga clara ko violer ni te ni ka kono daula malien bengena ka karamo farango ka ko Assimi Goïta ke a décidé ki bena na élection ke kalo duru karo wora vidobi ki bolo krota cour constitutionnel la die bengena ki bi kale ko Mali constitution mi a glan ke ba abunya ko malien ka bunya clara ko soso o kuma Sunjata Keita Kurukan Fuga fana soso mo ni kuma no la ba foko ay ka mo gote to abu ka fena abolo ko Mali laga to diun de ba wala me quoi hali boli sona ala nga mogo anga folo mogo banunu ni e galon tege billahi ka boli bi faka galon tege la di nambara to di ibe ka mogo manipuler di ibina maître Mutakatali de kono ibina kono di ay ba ça va ta vocal krikara do gla ça passe pas ou be vocal ngin ça va ka perebu do de ngini awali Mutakatali ka téléphone nu afuye hali Mutakatali ni wulu de kuma na beto wulu fana mine ça do ko technique ne fana ka nu yimino nu ka téléphone fuye ni mogo be kuma beto mine o minali be ban jamana kono o nyina kidali ko o nyina ko bloquer se be baba kokoro o be fanga mankara de la sang Asimbe ka fanga makara de ke ça dit avec ka benoni quoi avec troisième verre de la 600 aya petien fait tidlana aya petien ko danga den hal ni abla arjana ko ba bulikata do jahannama tasumala ko galne be arama denga danga diana ka do diado ko gana be arama denga nyama diana ka halala diani do ko gana be arama denga horon dia anaka horon kolun dia e bo don odila tien abe bangi awa fiembe kati Assimi Goïta fiembe tani asrane be Sadio Kamara fakara Mutakatali kana taka oko sege ka question posée parce que jat kelembe bi Mutakatali ma mine kay Mali janfa ngalon fi ou be galon nro bela shogal flek kasola bi ou desele me ko juger anyu wole ngo juger desele me abaz damele ko be feka kureta ke ou mataka photo irana ou ma boni vocalier ou desele ka ali vocal gla abaz ntala parce que vocal tese ka glan ou law o nya no ya glan dro mo be bakalama ou me feka plan fait que kalka sorasi do sara ko lu ka foko abaz de kumbe feku bla kureta ou ya ou plan be la amborano be ka mali on a somo bela. Bon, maître Mutakatali obeka woglon kan glasa ko Mutakatali e be se ka da madem makanta
ka baara kɛ n'a ka kɛnɛ fɔ ale kumakan don u y'a kɛ Clément Dambélé an ne Sékou Tounkara u ye vocal dɔ dilan ko Alassane Ouattara 75 millions di ne ma hɔrɔnden tɛ ninnu ye ne bɛ bɔ kuma la Maître Mountaga Tall ne kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u sirannen bɛ Sadio ka affaire in la u sirannen bɛ Mountaga Tall kana taga olu pousser olu ka poursuite dɔ ko dɔ fɛnw la u sirannen b'o dɔn depuis ne Maître Mountaga Tall ye Sadio Kamara ka ban na dɔrɔn ne ko n b'a minɛ depuis Maître Mountaga Tall ye Assimi Goïta lebu k'a fɔ ko u bɔra Abassi ni ne ma ninnu ma ne b'a dɔn k'u b'a kɛlɛ o sɔrɔsi fanga filɛ tan des gens sans foi ni dignité hɔrɔnkolondenw pusisiw b'u fara ɲɔgɔn kan k'olu ye patriotes de u tɛ sariyaw bonya ko non on est en guerre aw kafiriden yala kana fanga ta n ko kɛlɛ kun bɛ yen ka IBK to yen kɛlɛ kun bɛ ka Jɔnkuna ni Sanogo ninnu to yen olu ye sariyaw bonya olu ye sariya bato ka taa aw de nana aw kɛra Californie sans loi ye aw tɛ loi si bonya ni mun fɔra b'a ko an tɛ tubabuw ka foyi fɛ mais aw bɛ ka référé mɔgɔ minnu kan n'o ye Sunjata Keyita ninnu ye n k'olu kun bɛ sariya bonya e yɛrɛ ye sariya de sigi n'o ye Mali constitution ye mais e tɛ k'o bonya e bɛ k'o violer bɛɛ ɲɛna ko jamana ka priorité yɛrɛma karan ka ɲinɛ jamana kɔ ka yɛrɛma karan Assimi ni fiɲɛ kelen bɛ taa ni Assimi i bin cogo bɛ juguya ni Mali président bɛ taa ye n'a ma kɛ Maliw n'a ye kale kɔnɔ a ka fɔ ko wulu e bin cogo i yɛrɛ binna ka ban yɛrɛ e lebu cogo a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ a ka jugu ni Mali président bɛ taa ye lebu min dar'e kan e yɛrɛ ma fanga yɛrɛ bila fɔlɔ dɛ mais i lebu cogo juguyara ni Mali président e de tile la Bamakɔkaw dɛsɛra ka bɔ Bamakɔ da fɛ depuis Mali ka indépendance sɔrɔ ma deli ka kɛ fugariden o ye kelen filanan fana ye mun ye tuguni e de tile la ka i sira tigɛra e de tile la karibilanw bɛ ka jeni o ma kɛ IBK tile la o ma kɛ ATT tile la o ma kɛ Alpha Omar tile la aw de bɔra aw bɛ ka wulu n'a ka jakuma de bila k'olu neni mais olu tile la courant kun bɛ yen olu tile la fɛn bɛɛ kun bɛ yen mais e de tile la maaw tɛ ka lafiya yɛrɛ a tɛ maloya u la tantôt a bɛ nkalon tigɛ politiciens de jamana ci mais olu tile ka di ni e tile ye o san 6 jamana b'i bolo dɛsɛlen bɛ ka jamana jɔ toujours i bɛ bɔ ka nkalon nɔrɔ mɔgɔ dɔ la toujours c'est la faute à l'autre e bɛ san 6 i bɛ mun de la kuma muguba kɔ nkalon tigɛba kɔ ka taa baga cɛkɔrɔba ma m'a mi a ma bɔ ala ka Mali kisi nin ma a k'an bɛn